Baraka production jabarani la jabako aw ni ɲankuma sɔgɔmada in na mi fa mɔgɔ wulila ka don dugu kɔnɔ ni aw ka émission mandi n'a bɛ fɔ ma ko micro trottoir i n'a fɔ an kun famana émission in ma an tun bɛ sunkalo la sunkalo banna selo kɛra an bɛ yafadeli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ ala ka san wɛrɛ yira an na ka yira an cɛtigila ka yira an musotigila ka yira an dentigila ka yira an balimatigila san mana kɛmɛ bɔ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ ala k'an ka batokɛlaw minɛ ala ka hinɛ tabaw la ala ka yafa k'u ma u y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ min ma ala k'o nɔgɔya ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲa k'an ta don ma kɔnɔ n bɛ yafadeli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bi thème ye jumɛn de ye an ka bi thème ye ko yala mun de la cɛw bɛ muso caman ta donc an bɛna don dugu kɔnɔ ka jamanadenw ɲininka aw ni ne min mana b'o la an ka jɛ an k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bon min bɛ cɛw bila muso caman ta la sisan bon a caman ye musow yɛrɛ ye parce que ni muso kelen b'i bolo i ye cɛganan kɔrɔkɛ ye ni muso banana i b'a kɛ cogo di n'a kɛra k'an to nɛnɛ yɛrɛ la o t'a ɲɛnama yɛrɛ i m'a faamuya bon o ye dɔw ta ye bon dɔw muso fɔlɔ fɛnɛ o t'a di normal la quoi i m'a faamuya donc i mago bɛ muso la wagati min na muso b'a da ka kɔ don i la yɔrɔ kɔnɔ o man ɲi voilà bon ne ye tile fila ni tile saba k'o la i b'a ɲɛɲini position dɔ la o ou bien voilà olu bɛɛ y'a cause ye quoi bon dɔw bɛ yen nɔ cɛ dɔw fɛnɛ nege ka bon muso kelen t'u arranger quoi bon f'u k'a ta k'a dafa naani na de voilà o ye ne ka kuma ye quoi. Ok, kuma ɲana i ni ce. An b'a. Bon n bɛ cɛw bila muso caman da la bon caman da ye dɔw nege ka bon dɔw ta ye muso fana fɔlɔ fana man ɲi o bɛ dɔw bila caman da de la o fana kɔfɛ ayisa o fana kɔfɛ muso qualité dɔ bɛ yen n'i sera o ma hali n'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ b'i bolo i tɛ se ka jɛ o i bɛ obligé k'o ta ka fara min b'i bolo la fana o fana b'a kɛ o fana o ye ne fɛlata ye. Ok, kuma ɲana merci. Min bɛ cɛw bila muso caman ta la cɛw muso fɔlɔw u tɛ valeur dɔn cɛ la quoi donc ni e ma valeur dɔn a la donc minnu bɛ valeur dɔn a la jagoya a bɛ taa olu fɛ yen nɔ donc o de bɛ cɛw bila muso caman ta la an filɛ yɔrɔ min na sisan par exemple sisan nɔ e bɛ dɔ kun e tugu o sago ko ye so kɔnɔ e bɛ k'a yira a la ko fɛn b'i bolo ka tɛmɛ a kan donc a dun mago tɛ fɛn na a mago bɛ fɛ de la et puis mɔgɔ min bɛ k'a kɛcogo minɛ k'a ɲɛ a mago b'o tigilamɔgɔ de la donc jagoya mɔgɔ min b'a nɛgɛ a bɛ t'o tigi de fɛ yen o de ye ne hakilina ye ka f'u ɲɛna. D'accord, kuma ɲana i ni ce. Awɔ merci. Ayiwa ne kɔni t'a dɔn cɛw bila muso caman kɔni a bɛ ta wajibi de don cɛ man ka da muso kelen ma cogo si la ni cɛ dɛna muso kelen ma musow ka ca ni cɛ ye ne muso ma ta fila ni saba an denw bɛna to an bolo wa donc fo k'a ta fila ou bien saba n'o kɛra dɔ bɛ bɔ denmisɛnninw na wa muso ka ta fila wɛrɛ ou bien saba fana ni cɛ nana fatu sisan y'a mɛn ni muso fila t'a bolo du lankolon tɛ to wa ni fila bɛ san n'a fatura o fila bɛ se ka to so kɔnɔ ka denmisɛnninw ladon ko di mais n'a tora kelen pe ma muso ka fatu sokɔnɔna tɔ tɛ gɛlɛya jɔn de bɛ denmisɛnninw ladon denmisɛnninw tɛ to maɲumako la o tɛ kɛ falatɔw ye fo ka muso ta fo fila ni saba dɛ baasi fosi de t'o la min ka jugu dɔ bɛnbaliya dɔrɔn de ka jugu o ka bɛn ni cɛ ni muso bɛnna sinamusomaw ka bɛn cɛ ka tilen musow ni ɲɔgɔn cɛ fosi t'a la ne kɔni ye min dɔn o de ye. Ok, kuma ɲana ne ba ye merci. Nse. O ko o ɲɛfɔyɔrɔ ka ca dɛ camanba de b'a la bon an yɛrɛ bɛ position min na komi yan cɛ o cɛ fari ka kɛnɛ muso kelen t'i bɔ fila t'i bɔ saba t'i bɔ fo naani o fana bɛ yen bon cas dɔ fana bɛ yen n'i ye muso kelen fana mara i t'a dɔn ko muso ye min ye quoi o de bon n'i ye filanan ta i bɛ obligé de k'a kɛ saba ye n'i ye sabanan ta naaninan de bɛ jagoya kan o fana bɛ yen voilà o ye ɲininkali teliman ye k'a fɔ sinon a ka ca yɛrɛ de voilà. Ok, kuma ɲana merci. Voilà, merci. Ne ba
ni ɲininkali belebele ye dɛ mais komi ɲininkali mana kɛ cogo cogo an bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to yen nɔ jaabi la ayiwa n bɛna min fɔ a caman bɛ yen cɛ ka muso furu caman bɛ yen mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko muso bɛ taa so kɔnɔ muso bɛ taa so kɔnɔ muso bɛ taa so kɔnɔ o bɛ se ka kɛ nka cɛw ka muso caman furu place ko b'a la dɛ n ye muso furu k'a sɔrɔ 2000 ni 4000 tɛ ɲɔgɔn gosi n kunna n'i ye 10 ni 20 daminɛ n b'o 10 ni 20 min fɛnɛ classe kɔnɔ n bɛ n jija n fɛnɛ ko o muso modèle furu walima somuso bɛ n bolo o tɛ se an ka duguba tabiyaw la olu tɛ se duguba labɛnw na n bɛ n jija ka duguba kɔnɔ muso furu cɛ dɔw ɲɛjuru ka ca an ka tiɲɛ fɔ dɛ cɛ dɔw fana bɛ yen n'u ye jɛman furu f'u k'u timinandiya u ka finman furu o bɛɛ de b'a la donc cɛw ka muso caman furu n'i ko ko n k'a résumé dɔw bɛ ɲa la dɔw bɛ ɲa cɛlakaw la se ka muso dɔw man ɲi u bɛ cɛw bila muso olu de bɛ muso wɛrɛ furu jigin u cɛw kɔnɔ mais cɛ dɔw ɲɛjuru ka ca cɛ dɔw fana man ɲi dɛ cɛ caman yɛrɛ man ɲi cɛ dɔw bɛ yen nɔ hali n'u muso ye diɲɛ d'u ma so kɔnɔ u bɛ bɔ u bɛ lahara ɲini kɛnɛ ma awɔ en général o de bɛ an ka société in kɔnɔna na mɔgɔw hakili la dɔrɔn fɛn bɛɛ ye muso de ye nka fɛn caman bɛ o ye cɛw fana ye parce que cɛ bɛ se k'a muso dilan n'a fɔ muso bɛ se k'a cɛ dilan mais cɛ caman bɛ yen nɔ hali n'u bɛ fɛn bɛɛ k'u musow ye i bɛ taa sɔrɔ musow fana man ɲi mais muso dɔw bɛ yen u bɛ fɛn bɛɛ k'u cɛw ye mais walahi u cɛw ni nisɔndiya tɛ se ka don u kan so kɔnɔna la o de b'a to muso caman furu in a ka ca an ka Mali surtout Mali kɔnɔna na voilà walima karisa bɛ vaccin don fo n ka taga mɔgɔ ɲini min bɛ pantalon don walima ne muso in filɛ a tɛ sɔn mini don ma fo n ka mɔgɔ ɲini min bɛ mini jupe don kow ka ca quoi cɛ dɔw ɲɛjuru yɛrɛ de ka jan walayi voilà n bɛ se k'o de sɔrɔ k'o fɔ aw ɲɛna quoi ɲana ne ba ye merci voilà y'aw yɛrɛ merci ala k'an bɛɛ kisi cɛ muso caman furutigiw ma minnu ɲɛjuru man jan dɛ voilà Mifa TV filɛbagaw aw yɛrɛ bɔra sisan ka jamanadenw ka hakilinata bɛɛ lajɛlen mɛn aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye a y'olu bila commentaire la aw kana ɲina fana ka aw abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden kɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ